Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjurusiraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. K'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka jani sugandili la don o don sɔgɔma yaasa ka se ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la a n'aw ka baarakɛdaw n'aw ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Bi ye araba ye avril kalo ale tile 29 ye bi ye san 2026 kunungo sɔrɔ jamanakuntigi bɔra ka kuma ninnu bɛ tali kɛ basigi hakililasigi ale ni jamanadenw bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ k'u cɛsiri hali bi ani k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Okumu kelen fana kɔnɔna na kunungo Sadio Kamara ka du kɔnɔ min ye Asimi Goyita ye a taara ka taa sangafɔ kɛ maa minnu fana jogina ka tulu lajɛ an n'an da don o la. Minisiriw y'u ka lajɛ kɛ kun ka fɔ ma ko conseil de cabinet o kɛra premier ministre dagayɔrɔ la. Bamakɔ gouverneur ale ko min ye couvre-feu ye k'a mɔnɔbɔli daminɛna kabini surɔ tile 3 farala kan nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa bila ɲɔgɔn sɔgɔmada kanɲɛ 6 o la baaraw bila kɛ ten cogo la o la sa k'a ɲini Bamakɔ fɛ hali bi waati min bɛ fɔ ko couvre-feu bɛ daminɛ o la k'o bato sabula a yera k'a fɔ min ye falajɛ yanfan ninnu ni sugunɛyan fanw fɛ waati mana se tuma min maaw bɛ girin k'u bɛ taa so u bɛ ka na ni degun ye kosɛbɛ sirabakannaw la a bɛ ka na ni degun ye kosɛbɛ baara yɛrɛ kɛcogo la. O mana tɛmɛ ka bɔ yen Sinɛki ale y'a ɲini ekɔlidenw fɛ sa ne ekɔli karamɔgɔw ko hakili sigi nin waati in na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min. INTM ale tun ye labɛnna premier mai ka se ka o ɲɛnamaya ale o bɔ a ma pewu ɲɛnajɛ ko k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ a ma yakuba ka tile ale ko ten min ye cybercriminalité ye a y'a yira sa k'a fɔ a ye lakɔlɔsili kɛ bi k'a fɔ bɔlɔlɔ sira ka bajanbila bɛ yen adama a ye nkamu gosi k'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye. Kɔkan kibaru olu bɛna kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen dafa bi sɔgɔmada in na. Falaye Keyita Ana Jara ale ni ne yɛrɛ Kassim Traoré anw fɛ. Falaye kunungo min ye gendarme Asimi ye bɛɛ kun sigilen ka min kɔnɔ n'o ye a ka laseli ye a bɔra k'a kɛ laseli senfɛ min ye jamanakuntigi ye a ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ bi ni olu bɛ degun kɔnɔna na n'olu jogina wulikajɔ sibiri tɛmɛnen wulikajɔ senfɛ. Asimi a ye wolomasiri tabaw fana fo u ka baara kɛcogo ɲuman na ka ɲɛsin maaw ma maa minnu nana ka na min ye dankari an ka jamana ale yɔrɔ caman na. A ye taasibila kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ka minisiri ma dans le corps d'armée Sadio Kamara ale bɛ yɛrɛ min tora waleya in senfɛ jamanadenw fana k'olu fana fo a ko a y'a ɲini gouvernement fɛ sa maa maa ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na wulikajɔ ka kɛ ka se ka u dɛmɛ an'u ka denbayaw yaasa nin ko nin bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Asimi ka kuma a bɛ maa miiri janya a bɛ maa bila min ye hakilisigi o hukumu kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko jigisigi bɛ yen fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra waleya minnu bɛ ka fɔ nka a b'a yira ko an k'an jɔ an kolo la an k'an cɛsiri an ka wuli k'an jɔ an ka kɛ an yɛrɛ faso fɛ fɛn o fɛn bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ Falaye ne bɛ tilen k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye i yɛrɛ de ye fɔlɔ
bamano yɛrɛ ko tɛ maa ye i yɛrɛ de ye président ka kunumo bataki kɔnɔna na a y'a yira sa ko jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati ka gɛlɛn an ka jamana ma kosɛbɛ waati min don degun bɛ kosɛbɛ bingani minnu kɛra sibiri tɛmɛnen o nana ni kɔlɔlɔ minnu ye a y'an ka jamana yɔrɔ caman sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ a ko ko Bamako bɛ o la Kati bɛ a la Kɔna b'a la Moti Gao ani Kidal wa ala ni an ka wolomasiri taba ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka timinandiya président y'a yira sa ko Bamandi wɛlɛkɛbaa ninnu u kun nakun ye min ye ka balawu kuntalajan sigi o dugu kɔnɔna na u ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ko min ye wolomasiri tabaw ye n'o y'an ka cɛdenw ye u ye wulikajɔ ni baara min kɛ ka se ka nin ko in min labɛnna kosɛbɛ min ye janfan belebele labɛnnen an ka jamana kama ka se ka o ko in bali ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma sabula ko min ye Bamakɔ ni ka walekɛbaa caman u fatura waleya in ale senfɛ waati min na ko a bɛ ka nin laseli ninnu kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigira sen kan armée ale ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Asimi y'a yira fana k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na bi k'u ye minɛnw sɔrɔ u ye fɛɛrɛw sɔrɔ u ye waleyaw sigi sen kan yaasa lakana bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye ɲininiw ye wulikajɔw ni cɛsiriw halisa u bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ ani kibaruya ɲiniw jamana fan tan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Asimi ko nin waati min na dusukasi bɛ maliden bɛɛ kan ale ka taasibila fɔlɔ bɛ ka taa ɲɛsin duw ma du minnu bɛ yen ni olu ka dudenw ye degunba sɔrɔ nin ko in na a ko a b'i sosoro k'i ɲɔngiri ka taasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamanaden minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ wolomasiri tabaw ani maa minnu bɛ yen n'olu binna ni kɛlɛ ninnu kɛnɛw kan Asimi y'a yira fana k'a fɔ ko min ye jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin duw ma du minnu bɛ yen n'olu ka maaw fatura nin ko in na ka dugawu don kɛ maaw ye maa minnu joginna jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ bi a dusuma kasani ani sɔngoyalenba a bɛ taasibila ta ka ɲɛsin a yɛrɛ balimakɛ a terikɛ a jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye ministre d'État an ka wolomasiri tabaw ka ministre général de corps d'armée Sadu Kamara ale min fatura waleya in senfɛ a ko k'o ye degunba ye an ka jamana ma o ye gɛlɛyaba ye an ka jamana ma sabula sɔrɔdasi kɛ min don a jɔyɔrɔ ka bon danaya ni tilennenya laadirileya ka baara kɛ faso o hukumu kɔnɔna na waati bɛɛ lajɛlen na Asimi ko k'o de kɛra a taabolo ye wulikajɔ ni cɛsiri fo ka taa se a ni laban ma a y'o baara de kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ ni wɛlɛkɛbaw ma a ka denbaya a jɛɲɔgɔnw a balimaw a teriw a sira a furuɲɔgɔnw k'a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma min ye Sadio Kamara ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye Asimi ye a ko Sadio ka wulikajɔ a ka cɛsiri a n'a ka baara kɛcogo ɲuman jɛɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na k'o na kɛ misali ye olu bolo a bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye jamanakuntigi ye a ko nin waleya minnu kɛlen filɛ nin ko waleya dɛnkɛrɛfɛ waleyaw tɛ a bɛ tali kɛ fɛn na fɛn minnu b'a fɛ ka jamana yɛrɛ de dafiri wa a labɛnna maaw fɛ maa minnu n'u kɔkɔrɔma donnen don diɲɛmaa fɛ bi ka se ka minɛnw d'u ma ka se ka nin baara nin ka kibaruya ɲuman fana d'u ma k'o de la sa ko a b'an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u sera ka baara minnu kɛ k'olu fo jamana bɛ ka taabolo kura min na nin ye Asimi ko k'o bɛ to sen na sabula ale ka laɲini tɛ jamana bɛɛ de ka laɲini don bi an ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔli an ka jamanadenya kɛli k'an an bolo ta an yɛrɛ k'an bolo an yɛrɛ k'an ka jamana dilan a ko o baaraw ye an yɛrɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye o miirila kelen o de bɛ bɛɛ lajɛlen kunkolo la baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na nka a ko degun o bɛ a ko in na o degun mɛnna cogo o cogo k'an kɔni ye sira min ta o sira in kɔni an bɛ taa o de fɛ bi wa an bɛ taa o de fɛ sini yaasa an ka siniɲɛsigi olu ka se ka jamana sɔrɔ jamana min ka ɲi jamana min lafiyalen don jamanakuntigi y'a yira sa ko nin waati yɛlɛma ninnu kɔnɔna na ko kan ka to maaw k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ jamana kɛra cogo o cogo waati dɔw bɛ gɛlɛya ma kosɛbɛ wa o degun o man ka to an ka miirinabaw an ka baara kɛcogobaw an ye sɛnɛ minnu kɛ yaasa olu ka se ka sinsin ka ɲɛ an k'an kɔ don olu la tiɲɛ don bi ka gɛlɛ an ma an k'an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye walidenɲumanya baaraw ye k'olu sigi sen kan jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Asimi ko n'an bɛɛ lajɛlen jɛra ka kɛ kelen ye foyi tɛ min bɛ se k'a fara foyi tɛ min bɛ se k'a bɔ ɲɔgɔn na an ka cɛ fɔ ni kan mɛn an ka baara kɛ ɲumanya baara bolo ɲumanya an k'o sinsin hali bi président ko sa ko wa ko k'a daminɛ bi fo don min ale dalen don a la k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u cɛsirilen don wulilen don k'u jɔ gɛlɛya bɔra yɔrɔ yɔrɔ u bɛ se k'a kunbɛn jamanadenw fana ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ k'u dɛmɛ ni kibaruya ɲɛnamaw ye yaasa baara min bɛ se ka kɛ sibiri don a ko k'o kɛra misali ye cɛsiriba wulikajɔba min ye wolomasiri tabaw ka bɔ olu yɔrɔ jamana fan tan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa ka se ka Bamakɔ wɛlɛkɛbaa ninnu k'olu kɔni kunbɛn o la sa k'a b'a ɲini fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ i kɛra kin kɔnɔna la o
i kɛra marabolo kɔnɔla o i kɛra bugudala o bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la nin waati na bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la wa min ye jamana ɲɛmaayasow ye an ka kibaruya ɲɛnamaw d'u ma kibaruya di siraw fɛ min b'a to u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ o la ko a y'a ɲini gouvernement fɛ k'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u cɛsiri u kana bi ŋanamuŋanamumaw kibaruya jugudilaw kuma jatigintaw maa minnu bɛ ka miiriya su don maaw la u kana bi olu ka jan kɔnɔna na o waati la sa ko k'a b'a yira sa k'a fɔ ko min ye kibaruya jugu ye o fana ye marifa min ka jugu kosɛbɛ ka tɛmɛ hali terroriste kan a y'a yira sa ko Mali mago bɛ min na bi basigi ni lafiya jasira o tɛ o la sa ko a bɛ bɛɛ fo nin waati la bolodiɲɔgɔnma ni cɛsiri ale ni AES maaw fana k'olu fana fo u k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri yaasa ka se ka yira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani an dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen minnu bɛ k'an dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la irisikaw ka fédération a ko a y'a ɲini gouvernement fɛ nin waati in na fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye degun sɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔna na maa joginnenw fana k'olu dɛmɛ sabula an ka jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ ni bolo ni ɲɔgɔn ma o de ye cɛsiri ye kosɛbɛ o de ye misali ye o ka sinsin hali bi jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ kɔnɔna na a ko min ye balaw ye min ye jasiraya ye min ye waleyaw ye waleya minnu bɛ na bi ko kana an ka jamana dafiri k'o tɛna se fiyewu k'an ka taabolo in k'o falen an ka jamana kɔnɔ min ye yɛlɛmali hɔrɔnya min bɛ sen na bi an ka jamana kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya baara min bɛ sen na o bɛna sinsin don o don an jɔlen an tilenna wulilen k'an jɔ yaasa ka se ka se sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ dugawu kɛ ko Ala ka Mali kisi Ala ka Mali taga ka maliden bɛɛ lajɛlen fo nin waati kɔnɔna na fo Ala ye Asimina ni kuma in zena ta u y'a bɛɛ kɛ mɔlen ye nka a b'a yira an k'an jɔ an yɛrɛ kolo la an ye se sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ la cogo o cogo n'an yɛrɛ bɛ kɔnɔna na yan an bɛ se ka taa ɲɛ an ye baara kɛ cogo o cogo an ni maaw ye ɲɔgɔn kanu cogo o cogo kuma tɛ diɲɛ bɛ dabolo min na bi a ka gɛlɛn an ka se ka se sɔrɔ o la zen jamanakuntigi yɛrɛ ye laseli bɛɛ tigɛ mɔ fala ye bamanankan na an ka jɛ an ka Asimi yɛrɛ lamɛn bamanankan na a ye min fɔ an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw ka tɔmɔta sɔrɔ o farala ka fara anw yɛrɛ ka miirina ninnu kan. Mali cɛ muso ani denmisɛnnin n bɛna o kuma fɛ waati la waati mun n'a bɛ ka kɛ gɛlɛya kɔnɔ sabula da kan sibiri don avril kalo tile 25 san 2026 jatigɛwale mɔgɔw n'u dɛmɛbagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan u ye jatigɛwale baara kunta ka ɲɛsin an ka dugu caman ma o dugu mun n'a daminɛla Katila Bamako Mopti Sevare Kona Gawo ani Kidal a don a kɛra gɛlɛyaba ye jamana ma sabula da kan jatigɛwale mɔgɔ ka ɲaɲini tun ye ka jamana ɲɔngiri a don Ala ni an ka finitigiw olu ka wulikajɔ u ka cɛsiriw u ka faso kanu ani an ka jamanadenw fana ka wulikajɔ an sera ka dankari u ka laɲini na mun kɛ ka jamana ɲɔngiri o laɲini o ma se ka sira sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la an ka cɛdenw n'an ka finitigiw ye ani jamanadenw olu ka wulikajɔ y'a to an ye dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ caman na ka tila k'u bolola marifamɛnw u bolola minɛnw k'u caman minɛ o kɛra sababu ye mun y'a to u ka laɲini a ma se ka latigɛ sabula da ka u kun mana ɲuman kama u kun nana jamana ɲɔngirili kama hali bi an b'o foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ye k'a bila an ka finitigilakaw ye dan tɛ foli mun na k'u fo u ka faso kanu na k'u fo u ka faso jɔ la k'u fo u ka jamana lakanani la o tɛmɛnen kɔ an bɛ tasibila kɛ an ka finitigiw ani an ka jamanaden minnu ɲin tora nin bɔnɛ in na jatigɛwale hukumu kɔnɔna na nin sibiri don in na an bɛ Ala deli Ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya minnu joginna ka Ala deli Ala ka nɔgɔya k'u ye an bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka ministre d'État ye n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye l'ale ni bɔnɛna mankan in fɛ ka Ala deli Ala ka dayɔrɔ sumaya Ala ka fara silamɛsiw kan général de corps d'armée Sadio Kamara bɛɛ b'a dɔn a ka faso kanu na a ka wulikajɔ la mɔgɔ min don
a ye jamana kanu bi tɛ depuis an san 12 an bɛ ɲɔgɔn kan n b'a dɔn mɔgɔ min don a bɛ wuli ka jɔ kɛ jamana kanu b'a la ani jamana dɛmɛ b'a la o hukumu kɔnɔna aw de y'a wuli ka jɔ caman kɛ mun b'a to an ka armée an ka finitigilakaw u kana se ka ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ cogo min na mun b'a to an fana bɛ se ka an sago sɔrɔ k'an ka jamana lakana k'an ka jamana kisi ka tɛmɛ donc o ye fɛn ye an kan k'o tasibila k'a ye k'a fɔ général corps d'armée Sadio Kamara a sara Mali ko de la a sara Mali lakanani ko de la n'o ma dɔ fara an ka wuli ka jɔ kan an ka jamana kanu kan an ka jamana kisili kan o man ka fɛn bɔ an ka faso kanu na o man ka fɛn bɔ an ka wuli ka jɔ la sabula da kan ale n'a ɲɔgɔnna caman minnu ɲɛ bunana jatigɛwale kɛlɛ kɔnɔna la n'a ma kɛlɛ se a dan na a bɛna fɔ k'an y'u janfa o de b'a to an b'a ɲini ninnu ka saya an b'a ɲini u ka kɛ dusu ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma mun b'a to jatigɛwale mɔgɔw ka laɲini a bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ wulikajɔ caman bɛ sen na an filɛ yɔrɔ min na bi na k'a basigi la na gɛlɛya kun sera yɔrɔ yɔrɔ ma an se k'a bɛɛ gɛlɛya kunbɛn finitigiw bɛ ka taa yɔrɔ caman na minɛnw bɛ ka layɛlɛ mun b'a to lakana a bɛ sabati cogo min na o tɛmɛnen kɔ n bɛ fɛ ka welekan bila jamanadenw ma o ye an y'a fɔ cogo min na an ye sira ta sigin tɛ sira mun na sabula da kan n'an bɛ fɛ ka sini ɲɛsigi bila an denw ye an kɔrɔw y'an balimaw ye a tɛ ɲa f'an ka nin kɛlɛ kɛ nin kɛlɛ hɔrɔnya kɛlɛ don nin kɛlɛ an ka nafasɔrɔ sira kɛlɛ don nin kɛlɛ mun b'a to an ka jamanadenw tɛ t'u yɛrɛ fili kɔgɔji la k'u bɛ taa u ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲini o de y'a to ala ye nin k'anw garisɛgɛ ye an de bɛ nin kɛlɛ kɛ fo ka s'a dan na mun b'a to sini ma an ka jamanadenw fana bɛ se ka u disi gosi k'a fɔ k'u fɔra cɛbaw kɔ u fɔra musobaw kɔ donc n b'a ɲini jamanadenw fɛ jatigɛwale kɛlɛ mun don ani siran tɛ bɛn i bɛ siran de bɔ dusukun na n b'a ɲini fɛ bɛɛ ka t'i ka baara la bɛɛ ka t'i haju la ni kana kɛ sababu ye ka maa si lasiran bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la finitigiw b'u ka kɛlɛ kɛ jamanatigiw b'u ka dɛmɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an b'a ɲini jamanadenw bɛɛ fɛ hali bi armée kelen de b'an bolo armée 2 t'an bolo o armée o de jamana jigi o armée o de bɛ jamanadenw lakana hali bi an k'u dɛmɛ u bɛ baara la u bɛ kɛlɛ la kɛlɛ mun a kuntala ka jan kɛlɛ mun gɛlɛya b'a kɔnɔ jatigɛwale kɛlɛ don dɔw ka di don dɔw bɛ ji la don dɔw fana bɛ gɛlɛya o ye gɛlɛya dan ye o gɛlɛya mana cogo o cogo o man kan na saliya o man kan na siran sabula daga jatigɛwale mɔgɔ laɲini ye min ye k'an na sɛgɛsɛgɛ don an hakili la k'a fɔ an bɛ malikurako min na o malikurako an tɛ se an ka bila n y'a fɔ cogo min na soit an bɛ k'an yɛrɛ ye ou an bɛ kɛ dɔ ka jɔn ye n'an tɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ ka jɔn ye nin kɛlɛ an bɛ nin kɛlɛ kɛ n dalen b'a la dɔw ɲi bɛ to a la dɔw bɛ jogin mais ala n'ala sɔnna ma a bɛ laban an ta la a bɛ laban an ka yɛrɛma hɔrɔnya la a bɛ laban an ka sɔrɔ fɛn bɛ ka taa ye a bɛ laban an ka jamana yiriwa n bɛ fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bila an dɛmɛbagaw ye ani minnu bɛ cɛsiri la jatigɛwale kɛlɛ hukumu kɔnɔna la n'o ye force unifiée AES n'o ye Mali Niger ani Burkina ani ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bila an jɛɲɔgɔnw ye n'an b'a fɔ o ma ko partenaire stratégique n'o ye Russie nin y'a san caman ye an n'u bɛ jatigɛwale kɛlɛ la u bɛ k'an dɛmɛ a baara la an bɛ foli bila o bɛɛ la hali bi ala k'an ka bɛnw sabati donc n bɛ foli kɛrɛn bila maliyɛn bɛɛ la hali bi an k'an cɛsiri mun b'a to an ka laɲini bɛ sabati ka foli bila maliyɛn bɛɛ la Mali kɔnɔfɛ tilebin fɛ worodu yan fan fɛ Mali jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an ka tunganakɛw k'u bɛɛ fo ka wuli ka jɔ la n'u ka cɛsiri la n b'a to an ka jamana bɛɛ b'a sen n bɛ foli bila ka tila ka bɔ kuma na n'o ye. n y'a f'i ɲɛna cogo min na fala ye n'an bɔra kuluba faama sigiyɔrɔ la an bɛ taa katikaw fɛ yen min ye président ye kunun ko a y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ sɔgɔmada fɛ sa min ye nɛgɛ kanɲɛ 11 waati ye k'i kunda Kati Malibugu kan Sadio Kamara ka denbaya ka taa yen min ye sangafo ye ka taa o baaraw kɛ président a y'a yira sa k'a fɔ waleya minnu kɛlen filɛ nin ye degun minnu ye Sadio sɔrɔ nin ye Mali bɛɛ ka degun don dusukasi min b'u ka denbaya kan a bɛ Mali bɛɛ lajɛlen kan u ye maa di Mali ma a ye a cɛsiri k'a jija ka faso kanu ka faso baara kɛ ka faso bila kɛnɛ tiɲɛlen kan
bi nimisa foyi t'a la k'a yira k'a fɔ ko a ye baara minnu kɛ k'olu ka ɲi o kɔfɛ Asimi taara ɲɛ la maaw kan maa minnu fana joginna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ka tila ka bilasiralikanw di u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o waati kelen kɔfɛ sa min ye jamanakuntigi ye a seginnen ka na Kuluba Irisilakaw ka lasigiden b'an fɛ yan n'o ye Igor Buronigo ye a y'o bisimila a n'u ka wolomasiri tabaw kumaw ye tali kɛ mun na sa o ye bolodiɲɔgɔnma ta nasira ye o ye bɛn ni kelenya sinsin ye o ye tali kɛ fana nin waati in na ani Bamanciwale min kɛ wale kɛbaw ka kɛlɛ minnu bɛ yen kumaw ye tali kɛ o la kumabaw la an bɛ se ka min fɔ maaw ɲɛna bi sɔgɔmada in na premier ministre ale n'a ka ministre olu ye ɲɔgɔn ye sen fɛ u ye kuma daminɛ ni tasibila ye ka ɲɛsin général corps d'administration Kamara ma min ye ministre bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko hakilisigi ni basigi o de kɔni kan ka ɲini bi fɛɛrɛ minnu fana kan ka sigi gouvernement fɛ ani jamanakuntigi laɲini minnu k'u fɛ olu bɛɛ lajɛlen dantigɛli baaraw kɛ ni ala sɔnna a ma conseil de cabinet ale laɲini kɛra minnu kan laɲiniba minnu kɛra la olu na da ma olu ka tile fila in na ministrew fana y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na ekɔlidenw ale ni baara minisiri ko ka yiri bɛɛ fɛ bɛɛ ka baara ta baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Bamakɔ a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen maaw kana to jatigɛ waleyaw ni kibaruya su ka kɛ u ka siran k'a fɔ k'u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la nin waati in na o hukumu kelen kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ min ye pour le national de lutte contre la cybercriminalité n'o ye Dr Adama Kulibali ka yɔrɔ ye n'an bɛ lajɛlen ma wele ko cybercriminalité a ko sa ko nin waati in kɔnɔna na k'a bɛ bɛɛ lajɛlen na dɔnniya k'a yira k'a fɔ ko a ye waleyaw lakɔlɔsi waleya minnu bɛ yen n'olu bɛ dankari sariya la ale ni sariya nɔminɛli siraw la an ka jamana ale bɔlɔlɔ siraw fɛ a ko k'a ɲɛ b'a la maaw bɛ ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin juguya ni ɲɔgɔn kɔniya ma ko maaw bɛ ka kiiritigɛw olu weleweledaw kɛ ka kɛ n'u yɛrɛ ka miirila n'u ka ko faamuya cogo ye a ko an dun ka bɛn an ka sigi ka ja an ka to ɲɔgɔn fɛ ko o b'o o waleya in kɔ a ko fana k'a ye kibaruyaw ye kibaruya minnu bɛ yen bi n'olu ni tɛ tiɲɛ ye n'u bɛ se ka sigi a gɛlɛya an bolo sigidaw la baarakɛyɔrɔ la ani an ka kinw bɛɛ lajɛlen na adama y'a yira fana k'a sira sa k'a fɔ ko min ye kibaruyaw ye minnu bɛ tali kɛ ka baara lajɔ baarakɛyɔrɔ la minnu bɛ tali kɛ fana ka maaw siga kalansow kɔnɔna na ani fana jaw bɛ yen ko ja minnu bɛ ka taa bi n'olu ma ɲi walasa armée pour la cybercriminalité k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waleya fɛn fɛn filɛ nin n'a bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sira kan bi a bɛɛ kɔnɔ don Mali code pénal fɛ o la sa maa kɔni mana na ye o ko ninnu na a ciri ma de o i y'a tilan o i y'a di maa ma o i k'a bila i kunna k'a fɔ ko Mali code pénal b'a kɔn bi a b'a kɔn sini wa min ye kasɔrɔdon bɛ se ka y'a la wari saraw bɛ se ka y'a la ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa o maa n'i sɔrɔla nin waleya ninnu na i k'a bila i kunna k'a fɔ ko sɔnɔgɔya tɛna se ka sɔrɔ i ye procureur ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili lajigin maa minnu bɛ nin ko sugu dun kɛ k'u k'a bila u kunna sa ko code pénal ale min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ k'a b'o kɔ adama y'a yira ka kuma kuncɛli la sa k'a yira k'a fɔ ko cybercriminalité ko kɔni ma ɲini an ka jamanadenw fɛ u k'u jija min ye maaw kana na hakilila su don u kunna u k'a to jamana ɲɛmaw sariyatigiw olu k'u ka baara kɛ sɛbɛn fasila kununko n'o ye avril kalo tile 28 ye procureur Adama Kulibali ale de ye sɛbɛn fasili fana ye adama ka kuma k'a sɔn ji la kununko Bamakɔ ekɔliso caman na denmisɛnninw ye 5 don fiɲɛ la kibaruya ninnu sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a nana ye k'a fɔ nin ye ko kolokololen ye bɔlɔlɔ sanfɛ kuma minnu tɛ sen sɔrɔ o la sa Bamakɔ kɔni ba anw fanfɛ bolo ninnu k'a daminɛ Kalabana ka na se fo min ye sirakɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma kalanso minnu bɛ a denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kɔni de jɛra ka bɔ denbaw yɛrɛ nana u denw nɔfɛ yɔrɔ caman na nka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko kuma jatigitan don tiɲɛ tɛ nkalon don maa si m'a fɔ maaw yɛrɛ de kɔni ye k'o bisigi ka k'o ta k'a fɔ k'u y'a mɛn tan u y'a mɛn tan ekɔliso dɔ bɛ fɔ o kɛrɛfɛ a fɔ ko dɔw bɔra yen dɔw fana b'a fɔ ko dɔw laminilen don yan fɛ fɛn caman kuma minnu si tɛ tiɲɛ ye o la sa ɲɛmaaw y'a ɲini sa bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ nin ko ninnu na denmisɛnw ka kalanyɔrɔw fana olu ka se ka lakana nka a fɔra yɔrɔ yɔrɔ la fala ye sɔrɔdasiw taara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ sɔrɔdasiw ye wuli ka jɔ kɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen na ka taa bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ dɔ la u taara ekɔli karamɔgɔw dɔrɔn de sɔrɔ ekɔliso kɔnɔna na u ma mɔgɔw sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛɛ taara so u y'u ka ɲininiw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka fɛnw kɛ ka sɔrɔ ka minɛnw cɛ ka taa nka an b'a fɔ ni min ye kibaruya sanumanw ye maaw ka olu di kibaruya minnu bɛ yen n'olu ma k'olu dili dabila sabula a bɛ baara gɛlɛya ala ka wolomasiri tabaw bolo bi na a jateminɛ kunun minnu bɔra ka taa nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ olu bɛ se ka kɛ ka yɔrɔ wɛrɛ baara kɛ lafiya bɛ se ka don yen cogo min na o yɔrɔ la o hukumu kelen kɔnɔna na sinaki n'ale ekɔli karamɔgɔw ka lafasajɛkulu tɔn ye
n'a ɲɛma ye Mustafa Jite ye k'a b'a ɲin'a ka ekɔli karamɔgɔw fɛ musoman ni cɛmanw k'u ka baara kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na jatigɛ y'o kanu o don kunna u b'a kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na wa ko waati o waati ni fɛn bɛ yen kibaruya bɛ n'o kan ka fɔ u ye o na f'u ɲɛna ɲɛmaayaso maaw fɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye baarakɛlaw ka lafasajɛkulu tɔnba min n'o ye INTM ye ale secrétaire général Yakuba Katile k'u tun ye baara belebeleba labɛn k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna défilé belebeleba kɛ défilé in ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ mun ye jamana bɛ degun min kɔnɔna na bi walasa bureau exécutif ye gɛrɛ kɛ k'a yira sa ko fɛɛrɛ fɛn fɛn kun sigira baara fɛn fɛn kun labɛnna ko min ye premier maire ɲɛnɛmayali ye k'a bɛɛ lajɛlen bɔra a ma o bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa sɛbɛn min bɔlen filɛ nin a bɛ se ka lawaleya cogo min na jamana fantan naani waleya in ka kɛ sababu ye maaw ka taasibila kɛ ka bɛn ni kelenya kumaw fɔ ka min ye barosigiw kɛ ka se ka ɲɛfɔliw kɛ o la nka défilé ko kɔni ko bɛɛ lajɛlen ko ko kan nin waati in na baarakɛjɛkulu tɔw fana olu fana y'o kelen fɔ maa yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min fala y'a fi ɲɛna kuma daminɛ ko Bamakɔ gouverneur ale ye mɔnɔbɔ ta ka ɲɛsin couvre-feu ma couvre-feu min tun kan ka ban kunun ko u y'a yira sa k'a fɔ ko dɔ farala ka tile 3 tuguni k'a daminɛ surɔ la sini su ani bi su ani sini su olu fara a kan walasa ko in kɔni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa ban sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 nka a yira k'a fɔ ko degunba de bɛ baara in na Bamakɔ kɔnɔ bi maaw b'a to de couvre-feu waati se waati k'u bɛ taa so o girinajɔ min bɛ kɛ o fana bɛ wolomasiri ta ka baara gɛlɛyaw bolo maa caman y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ baara in na nka an ye ɲɛmɔgɔw ɲininka olu ko mɔgɔw tɛ sɔn ka bɔ joona de ka taa bɛɛ b'a to fo waati mana se tuma min u bɛ sɔrɔ k'u ka so magɛ n'o tɛ kun fɔlɔ fɛn bɛ don joona olu si tɛ degun sɔrɔ tile su 2 tɔ in nata la sa k'a ɲininen don bɛɛ fɛ mɔgɔw ka kɔn ka bɔ ka taa so yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya wolomasiri tabaw fana bolo hali basigi ni lafiya min bɛ ka ɲini ni bɛɛ jɛra k'a fɔ k'i bɛ taa ɲɔgɔn fɛ fana nɛgɛ kanɲɛ 21 waati a ka gɛlɛn u ka baaraw ka nɔgɔya u bolo fala ye sifinnaka caman denmisɛnnin caman u ye wulikajɔ kɛ ka se Sadio Kamara ka du kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'u taara sangafo la maa min n'a fatulen filɛ nin ye olu kɔni bɛ layidu ta k'a fɔ ko olu b'u ni di u labɛnnen don Sadio ye wolomasiri tabaw ka bila gun min kan bi Mali a den ɲuman min taalen fili da nin ye o ka kɛ sababu ye olu fana ka se k'u jɔnyɔrɔ fin min ye maaba caman olu fana taara sangafo la Sadio ninnu fɛ yen denbaya yɛrɛ ye min yira o ye k'a fɔ olu ta tɛ Sadio ye Mali de ta don a kumakan n'a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnna Mali ani Alako de ma o ɲuman ye min ye bɛɛ lajɛlen ka Sadio kɛ misali ye bɛɛ lajɛlen fili da nin ye ani miirinabaw taara ani hakilinabaw taara a ye baaraw fana kɛ mun bɛ se ka mago ɲɛ an ka jamana kɔnɔna na an k'an sinsin olu kan olu bɛ se ka sinsin cogo min na olu bɛ se ka lawaleya cogo min na a taara ka sira minnu bɔlen to olu bɛɛ lajɛlen ka minɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ministre d'État ala ka a dayɔrɔ sumaya fana n'an bɔr'o la an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruyaw an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ yan min ye CPI ye ale y'a yira sa k'a fɔ maa min k'u nɔ minɛna n'o o kun ka kiiri bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a ye degun ta ka ɲɛsin Tɔnbukutukaw ma ko ale kɔni kan ka CFA wari euro wari miliyɔn 7 ani buruburu 7 o de sara ka ɲɛsin a ye degun min ta ka ɲɛsin Tɔnbukutukaw ma maa ko fɔlen sisan ale kɔni bɛ Bamaji wale ni Ɲuga wale kɛbagaw ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Tɔnbukutu marabolo la a ye degun caman ta ka ɲɛsin maaw ma o la sa min ye jalakili sɛbɛn y'a yira sa k'a fɔ ko a nɔ minɛna sabula ani Al-Qaïda de tun bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Senegalikaw ka wasabulon ale y'u ka sariya sun min bɛ sigilen don karatako kan ale y'o lakurakuraya min ye maa 140 olu de ye kalata 21 olu kun tɛ yen nka u ye procuration di min ye sɛbɛn kɔni tɛmɛna ni maa 127 ye maa 11 o ma sɔn a ma maa 2 y'i yɛrɛ minɛ o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Senegali karata sariya sɛbɛn nin y'a lafalelen ye Kodiwarikaw fɛ yen bingali min kɛra Bamaji wale Ɲuga wale kɛbagaw fɛ san 2020 o saw na ni Kodiwari surasi 14 tora la sa u ka dancɛ la u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 6 min kun minɛna olu bilara kaso la u si kaso min ye Kodiwari jamana ɲɛmaaw y'o fɔ Nigeriya fana y'a yira sa k'a fɔ ko ntɛnɛn tɛmɛnen min ye maa 29 ye o de fatura u ka jamana ale ka bolofara min n'o ye Adamawa ye u y'a yira sa ko Nigeriyakaw ka kibaruya dibagaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye bɔlɔlɔsiraw ka ye kibaruya jugu bɛ ka di État islamique yɛrɛ ne ale bɛ wuli ka jɔ ale ko kɔni k'ale maa 29 ye k'ale de olu fa Adamawakaw olu fɛ yen Ghana jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani tɔgɔla banki min bɛ yen
o b'a fɛ ka musaka Amerika b'a fɛ ka musaka mun d'u ma n'o ye dollar wari miliyɔn 109 ye ko olu tɛ se o wari ma ko sabula bi olu y'a ɲini États-Unis fɛ u ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ u ka jamanadenw kan ka kɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye ko n'u m'olu sɔrɔ Amerika b'a fɛ ka ni musaka mun d'u ma ka se ka o dɛmɛ ni a ye k'olu tɛ o wari fɛ Ghana ma sɔn a la. Liberia Banque mondiale ale kɔni ye musaka dɔ bɔ k'o di Liberia ma o bɛ taa se dollar wari miliyɔn 266 ma yaasa Liberia bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka se k'olu kunbɛn musaka in kɔni bɛna di kalo 21 kɔnɔna na a kɛ kun ye sa ka jamana dɛmɛ yaasa waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔ min ser'u fɛ yen u bɛ se k'o yɛrɛ kunbɛn n'o ye cogo min na. Tinisikaw ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ kuran ni ji ale ni sɔrɔ kunna Fatuma Taleb Shebu k'u ye ale kɔni bɔ baara la pewu o waati kelen ninnu a kun taalen don ni sariya sɛbɛnw ye minnu bɛ se ka u ka baara bolo minnu bɛ kɛ kuranko ta nasira fɛ ani kuranko ta nasira fɛ ale ni panosolaw ka taa n'olu ye wasabulon kɔnɔna na nin waati na Tinisikaw fɛ fɔɲɔgɔnkɔ barika bonyalen don kosɛbɛ ni ye politikimaw baarabolo ale ni wasabulon maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Madagascarkaw olu y'a yira sa Faransiya lasigilen b'u fɛ yen ko ale ka taa min ye Arnaud Guido ye ko sɔmikara ma k'a fɔ ko a bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ yaasa ka fanga daraki o la sa k'u y'a wele u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na Antananarivo ko a ka dugu bila pewu sabula a ka lasigiden sɛbɛn lakodɔnni o tɛ se ka kɛ tuguni a nɔ minɛna k'a ye k'a fɔ a bɛ baara minnu na baara minnu n'o ti bɛn jamana ɲɛmaaw ye o kibaruya olu di. Moyen-Orient kɛlɛ hukumu kɔnɔna na min ye maa 6 ye olu fatura kɛrɛnkɛrɛnnenya Libankaw fɛ yen Israël kɔni de ye mugu jugu fili olu kan k'a sɔrɔ a yɛrɛ la se k'a fɔ ko Israël k'ale ka marifaciw jɔ nin waati na nka Israël kɛlen tɛ ka sɔn o ma o kɛlen don degun ye. États-Unis kaw y'a yira sa k'a fɔ o kɛlɛkɛlen hukumu kɔnɔna na Iran ye fɛɛrɛ kura minnu sigi sen kan u bɛ k'olu jateminɛ yaasa détournement d'hormuz bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na o waati kelen na Émirats arabes y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o bɛ tajiko ɲɛnabɔ ko ale t'o jɛkulu la tuguni o na kɛ degunba ye kuma tɛ nin waati min na tajiko ale gɛrɛlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Sinikaw fɛ yen maa min bɛ yen ni ale bɛ mɔbili dilan mɔbili min n'o bɛ se ka boli ni kuran ye a ko k'olu kɔni ka tɔnɔ dɔgɔyara kosɛbɛ san tɛ se ka o de sɔrɔ u ka tɔnɔ la u y'a yira sa ko san yɛrɛ daminɛ na n'o ye san 2026 ye a kɛra degunba ye u bolo sabula u sinaw kɛlen ka wuli k'u jɔ ka garidegew caman dilan olu bila sugu kɔnɔna na o bɛ ka kɛ degun y'u bolo. Korolisirikaw fɛ yen kiiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka jamanakuntigi kɔrɔ muso n'o ye Kim Kyon-hee ye ko ale kɔni bɛna bila kaso la sa san 4 kaso min ye san 20 ko a na o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini dɔw kɔnɔna na kalo 20 a n'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔni kun sen bɛ ko la ko min ye duguyugu ye ka ɲɛsin bourse ko ma ka bɔ min ye Korolisiri jamana kɔnɔna na jamanakuntigi kɔrɔ muso in ka kiiri kuma cayara kosɛbɛ Korolisirikaw fɛ yen waati dɔ la a bɛ kɛ waati dɔ la a bɛ bila. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruyaw la kibaruya min dira aw ma Falaye Keyita Kassim Traoré Ana Jara ka bɔ yan fo ka se aw ma Bamakɔkaw fɛ yen a k'an bɛn waati wɛrɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na